abe kanubaga sengambali nyina balufu abun betokoski akwa jabara nunkoro kuma be kanka jemka mandilaje ni o successful yafo kapma di awma awko hakil na tawfo gelami be aw fana na me dakunta kanika jursira lablo be luluke ka hakil na tawdi uka ka dawklo kan afo anga bi jemka dokumenta likemika odi ambe awakati la ni o samia manasi ko chamambe no abe ma chama kamanaka fen chamambo la ni o sojo fokata se fonse munu be si nye o nyegandinge we so manajo ona nyona chama samia konna na ajolu kololo jume bala geleya jume bala fere jume miseke soro wala sa ni iye afonse dinge nunu jolu damne kaf samia okum konna na ikana geleya soro kofe dora na tola bari uba soro yoro be nyigine nu e dinge munu be si a mano ona nyona chama ori aha bije muhanda ku soni na me nega jurusra labla ofne be wilelu ke ko hakilna tawdi ne nyingal fene be minu boloka ke anga dem handa kunka bashi fushtala amba fo bele de limbisimna kerengere nyala munu buka butiku konon wakati na munu buka gadawla ka alaje o kum konda na antrasi mami ma analim na jiga masala nyogo fe jem gainda kunka haliti ma duguli kerengere nyala anka jem kan keneka ni alidi jango sisi ingénieur do eni nyantuma monsieur sisi ba ani sogoma ani tile nse anga foli be lajele be folimne ambiyere fu ko sebe yani amedo nyingal jabu hukum konnana sima mauka spoti ameje kulaje fol kasro katemeni atowi. Tout commence ici, au Mali, avec une industrie cimentière nationale, moderne et maîtrisée. CMM produit des ciments conçus pour répondre aux exigences réelles des chantiers modernes. Sur le terrain, chaque ouvrage est soumis à des contraintes élevées, charges importantes, structures en béton armé. Pour les bâtiments et grands ouvrages, le choix du ciment est une décision structurelle. Résistance mécanique, régularité des performances, sécurité à court et long terme. CEM2 42.5, un ciment polyvalent, adapté aux ouvrages courants, offrant un excellent confort de mise en œuvre et une performance maîtrisée sur chantier. Un ciment d'ici pour bâtir l'avenir du Mali. CEM1 42.5, haute résistance, conçu pour les ouvrages lourds, les structures porteuses et les projets de grande hauteur. Une prise contrôlée, une limitation des fissurations et une durabilité renforcée dans le temps. Avec ces deux ciments spéciaux, CMMSA confirme son leadership, son engagement en faveur du Made in Mali et s'impose durablement comme la référence du ciment pour les grands projets et les constructions modernes au Mali. La qualité internationale produite au Mali. CMM, le ciment, notre métier. Ofoleno tuguni amba ufu anti senga ofuli la kanuba senga balinyi na balu inafo anafo ina tugumina amina kuma angada kunka wala sawi family soro ala hakilla bela jelim perenunu aka jabrani koro ka ka jem kana jekaba anyo do fo ani mamme no plali di jango sisi ingénieur do abina wala chamake wala sam seka family soro tugum mais sisi e ibise ka fanyana ambe wati mne ko sisa surtout e changement de climat yere changement climatique mbi no samia ko hukum konnana e construction yere sojo ta fanfela la amba damne ni o folo e kololo jumew ni bi ala samia konnala. Bismillahirrahmanirrahim. Anichi beni yadma be folimne ya fotugamina effectivement niko kibe construction ta samia konnana et ni sera en sojola ma ambe question ça va déposer kun foro o question ça va jume il va faire munke kele ibena kero jume fila mumbi bulu musaka jume na beni bi bulu. Donc, aux questions, ça va de concepteur permettre qu'à poser là, et puis qu'à warati, qu'à abéner, mais warati maintenant que l'on fait doit qu'on a mon planning. Donc, il y a pas avec l'année autour. En fait, warati maintenant, si on a une force, ça vient. So, balado beno, dans ça permet avec d'autres éléments qu'on avait beau samia qu'on a donc. Bara na tabou là, donc il y a bara planifié qu'à béni warati naturel. Mais samia la niko ki bara do beno ka gelen ko sinon on peut dire que risque ba ko doni
surtout fɛn fɛn ni a bɛ jiboli sira kan ni an bɛ pont dilan sisan n'a bɛ jiboli sira kan n'an bɛ caniveau dilan n'olu bɛ jiboli sira kan f'i ka ji dévier fɔlɔ pour que i ka se k'i ka baara kɛ donc olu ye n'a gɛlɛn mais n'i ko k'i bɛ so jɔ très généralement so t'i jɔ jiboli sira kan au contraire so bɛ jiboli sira de éviter donc jiboli sira éviteli o bɛ se ka ji minnu bɛ ka boli ka na i bɛ se k'olu kunbɛn mais sanji min bɛ ka na i tɛ se k'o kunbɛn i tɛ se ka fɔ k'i bɛ fɛn dɔ biri so kunna pour que sanji kana sɔrɔ donc obligatoirement i b'i ka so jɔ san kɔrɔ i b'i ka biriki gosi san kɔrɔ i b'i ka minɛnw cɛ san kɔrɔ ka na ton donc o baara gɛlɛya dɔɔni b'a la samiya kɔnɔna na ka sababu kɛ a fɔlɔfɔlɔ n'i ma ɲɛ k'i bɛ baara daminɛ ni an b'a fɔ o ma i ka implantation ni installation ninnu donc minɛn minnu kan ka don so la i n'a fɔ ciment cɛncɛn bɛlɛ sojɔ minɛn il faut que u k'a lasago yɔrɔ la sumaya tɛ se a ma yɔrɔ min na ji t'a sɔrɔ yɔrɔ min na alors n'i ye ciment ye sisan ni maa min bɛna ciment stocké n'i bɛ taa bila yɔrɔ la i gɛlɛya i ka taa bila yɔrɔ la ji tɛ se a ma yɔrɔ min na sinon ni ji donna ciment kan dɔrɔn a bɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ o y'a fanga fɔlɔ ye cɛncɛn min fana filɛ nin ye ni samiya in kɔnɔna na on a remarqué cɛncɛn fɛn fɛn bɛ bɔ sisan ba kɔnɔ a caman ye cɛncɛn nɔgɔlenw ye bɔgɔ b'a la souvent a ka misɛn donc cɛncɛn ɲuman sɔrɔli samiya kɔnɔ c'est un peu difficile donc o fana ye gɛlɛya dɔɔni bɛ yen nɔ pour que i ka se ka baara kɛ o bɛlɛ bon avec les unités de concassage maintenant bien vrai que a tɛ fan bɛɛ o caman b'o gɛlɛya la mais n'i bɛ bɛlɛ fana ta toujours bon yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ olu yɛrɛ fana bɛlɛ ko ka nɔgɔn samiya fɛ de ni tilemafɛla ye minnu bɛ bɛlɛ sama kɔforo ninnu kɔnɔ i n'a fɔ les coins reculés la donc olu fana kan ka sɔrɔ ten mais quel que soit alpha n'i b'a ɲini i k'i gɛlɛya a ka kɛ bɛlɛ sanuman ye min kolo ka gɛlɛn donc techniquement o de bɛ conseiller yiri ninnu minnu bɛ kɛ ka baara kɛ san min bɛ na a kan ka yiri ɲigin ka a bilali a stockeli bɛ gɛlɛya donc n'i bɛ yiri san i b'i gɛlɛya i k'a bila yɔrɔ la ji tɛ a sɔrɔ yɔrɔ min na sinon a bɛ tiɲɛ bon nin baara minnu bɛɛ fɛn fɛn ni o ye baarakɛminɛnw ye cɛncɛn bɛlɛ siman nɛgɛ hali nɛgɛ n'i b'a da i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ nɛgɛ da san kɔrɔ bon ni zon wulila a bɛ se ka kɛ sababu ye ka adhérence dɔgɔya donc ɲuman ye min ye dɔrɔn i ka nin minɛn ninnu mabɔ ji la avant cɛ bɛrɛ ji de bɛna a labaara kɔfɛ mais ji min kan ka don kan ka sɔrɔ a baara kuma ma se sinon a bɛna ni tiɲɛli ye bon n'i dun b'a tokira fɛnɛ i bɛ environnement min bila i bɛ fɛn fila jateminɛ kana a bɔn jiboli sira ninnu kan kɔlɔlɔ fila b'a la fɔlɔ sanji bɛ se ka taa ni e yɛrɛ ka cɛncɛn ye donc i bɛ perdu a quantité la mais an y'a remarqué fɛnɛ mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ cɛncɛn bon u ka soda la k'u bɛna baara kɛ ni o y'a sɔrɔ caniveau bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ cɛncɛn bɛ taa ka na caniveau boucher n'a nana jiboli sira ninnu boucher a bɛ kɛ sababu ye ka inondation provoquer donc gɛlɛya dɔ bɛ o fana la donc n'a b'a ɲɛ k'aw bɛ sojɔ kɛ la surtout dans les zones viabilisées aw k'i gɛlɛya au moins aw ka caniveau ninnu datugu totalement pour que aw ka sojɔ minɛnw kana jigin a kɔnɔ ka a bourrer sojɔ wagati mais ni sojɔ banna ka dayɛlɛ ni sojɔ banna fɛnɛ a b'a dayɛlɛ kelen-kelen ni minnu échappera pour que aw ka se k'olu nettoyer mais on a remarqué que mɔgɔw bɛna ka na camion jɔ directement dɔrɔn ka ton et souvent le temps ye u ka évacuer sanji mana na dɔrɔn donc ji bɛ sira bila ka yɛlɛ caniveau bila ka yɛlɛ sira kan a bɛna ni tiɲɛli donc toujours mɔgɔw ka o éviter non seulement ji bɛ se ka taa ni olu yɛrɛ ka minɛn ye a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka degun lase sigidala mɔgɔw fɛnɛ ma donc samiyɛla baara ni kɔlɔlɔ ninnu caman b'a la o ye stockage ta fanfɛla ye n'i bɛ so jɔ fɛnɛ samiya fɛ donc a jɔtɔla kɔnɔna na on a remarqué que mɔgɔw bɛ so jɔ ka se niveau dɔ la i k'a bila i kun la fiɲɛ bɛ ci donc avant que élément porteur ninnu ka kule i n'a fɔ poto ninnu donc mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ so jɔ avant que u ka se poto kule ma fiɲɛ bɛna ka na ko kari donc kana sɔn ka so jɔ ka se hauteur la min bɛ i permettre ka min b'a to fiɲɛ bɛ se ka na a tiɲɛ kɔfɛ donc n'i ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn i b'a kule surtout n'a kɛra mɔgɔma yɔrɔ la en hauteur a mana fiɲɛ mana a gosi dɔrɔn ka kari dɔrɔn a bɛ se ka na tiɲɛli kɛ fo duguma a bɛ minɛn minnu non seulement fiɲɛ bɛ se ka sanfɛ minɛnw ta ka labɛn duguma a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ ka kogo yɛrɛ kari ka lajigin mɔgɔw kan duguma donc samiyala baara il faut vraiment beaucoup de précautions pour que vraiment kɔlɔlɔ minnu bɛ a la
i ka se ka o éviter kosɛbɛ donc o ye a jɔcogo ye bon ji yɛrɛ fɛnɛ hakɛ de b'a la so la n'i ye biriki gosi il faudrait avoir le temps biriki ka ja mais souvent dɔ bɛ biriki gosi ji la ou bien sumaya la donc ni biriki ko k'a bɛ prise kɛ o wagati la le fait que ji b'a kɔrɔ permanemment la prise ne sera pas effective parce que faut k'a ka dosage dɔ sɔrɔ pour a ka se ka prise ka se ka ɲɛ ni o ma kɛ dɔrɔn donc e ka cɛncɛn e ka biriki min filɛ nin ye a bɛ mugu a tɛ fanga sɔrɔ donc il faudrait éviter ka biriki ninnu gosi dans l'eau ou bien ji suguya dɔ la ni tile ma sɔrɔ ka ja il faut que ji ka renouveler a kɔnɔ pour que a ka se ka prise kɛ a cogo mais o yɔrɔ na sisan n'i ye biriki gosi ni ji kɛra a kɔrɔ ou bien n'i y'a gosi tile 2 kɛra sama na mais o temps kɔnɔna na ni a jara ni san nana tuguni k'a gosi yalima kɔlɔlɔ b'o la non n'a gosira sur place a don fɔlɔ a tɛ sɔn mais tile 2 tile 3 min bɛ da kan i b'a sɔn dɔɔni donc n'a ye heure 6 kɛ ka ban dɔrɔn san bɛ se ka na kan problème t'a la mais ji kana ton a kɔrɔ de permanemment ni ji tora a kɔrɔ permanemment ka fɔ ko ji tɛ bɔ yen dɔrɔn i b'a ye le fait que ji tɛ renouveler donc prise fɔlɔ bɛ kɛ ni ji min b'a kɔnɔ ye tant que o ma renouveler donc biriki tɛ se ka prise tɛ se ka kɛ o yɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ na biriki bɛ se ka gosi ka san hakɛ joli de kɛ yanni i ka so jɔ parce que dɔw b'a fɔ n b'a jɔ biriki gosi dɔɔni dɔɔni yanni n ka se sɔrɔ ka n ka so jɔ biriki bɛ se ka gosi ka san hakɛ joli kɛ biriki an b'a fɔ biriki ye ciment de ye donc wagati de b'a la a bɛ se ka baara kɛ donc n'i y'a gosi bi selon les conditions à conserver cogo n'i y'a gosi bi an b'a jateminɛ a bɛ komi i y'a donna so la ka ban donc a donni so la ni a tɛ komi jifɛnba sɔrɔ la min bɛ kɛ a ma tiɲɛli fɛn i n'a fɔ ji ou bien tasuma a kan ka se ka san 50 kɛ foyi t'a la bɛn n'a bilalen don sisan yɔrɔ dɔ la mais san o san samiya bɛ na ka ci voilà donc ni sanji nana kan sanji de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya conserver a kɔnɔ totalement ni sumaya conserver a kɔrɔ ka mɛn ka se degré dɔ la dɔrɔn a bɛ se ka na ni yɔrɔ tɛ se ka jɔ n'a ye a bɛ se ka tiɲɛli don biriki la biriki tɛ a bɛ dɔ b'a force la o bɛ se ka kɛ mais k'a fɔ ko i y'a gosi ka a conserver à sec dans un endroit bien approprié a bɛ se ka san 50 sinon plus a b'o kɛ foyi t'a la mais n'i y'a bila sumaya la ou bien tile la tasuma la fɛn fɛn ni o bɛ kɛ a ma de façon agressive tout comme les mɔgɔ minnu bɛ kɔgɔjida na avec l'effet du sel là olu bɛ fɛn ninnu détériorer facilement donc waati de b'o la i man kan ka bila voilà donc o ye so jɔcogo samiya kɔnɔna na donc n'i bɛ so jɔ vraiment il faut être prudent a jɔcogo la o ye mun ye kana hauteur ba green kana hauteur ba ninnu jɔ n'i bɛ élément flottant ninnu ta c'est à dire fiɲɛ bɛ se ka fɛn fɛn ta ni surtout quand tu vas en hauteur il faut le protéger sinon a bɛ se ka na ni tiɲɛli ye fiɲɛ b'a ta dɔrɔn a bɛna dugumamɔgɔw sɔrɔ ou bien fiɲɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'i ka so labiri kosɛbɛ donc samiyala sojɔ kɔni ani nin gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na c'est pourquoi je dis au départ nous on pose la question qu'est-ce que tu veux qu'est-ce que tu as et où est-ce que tu veux réaliser donc partant de là an b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ se ka kɛ nin tɛ se ka kɛ nin bɛɛ bɛn nin tɛ bɛn a ma nɔgɔ donc yɔrɔ so jɔ bɛ adapté ni climat de n'i bɛ bɔgɔso jɔ sisan donc on va pas te demander que taa jɔ ni climat yɔrɔ a ji ka ca min na donc a tɛ ɲa donc i b'a to ji ka sumaya fɔlɔ pour que i ka se ka bɔgɔso jɔ mais simanso kɔni bɛ se ka jɔ wagati bɛɛ kɔnɔ hali o n filɛ ka minnu f'i ye nin i bɛ labɛn dɔ la sabati pour que dɔ ka bɔ a tiɲɛli la n faamuna fossé septique in fana ni o ye ɲɛgɛn dingɛ ninnu ani u bɛ dingɛ minnu bɛ kɛ sow camancɛ la ni ɲɛgɛnw ni fɛnw bɛ k'a kɔnɔna na olu o fana samiya kɔnɔna na kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ a la a senni okumu kɔnɔ parce que o b'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ka maga effectivement n'i ye a lajɛ fosse septique ye ale ye ouvrage dugu jukɔrɔ fɛn de don donc ale bɛ dugu jukɔrɔ de i bɛ don so kɔnɔ ka bɔ i ta ye donc dalu dalen b'a kan mais n'i ko ko fosse septique fɛn fila de faralen don ɲɔgɔn kan an b'a fɔ ma fosse o b'a ta dama ani puisard o ye ji bɛ taa ji sɛnsɛnni bɛ taa kɛ min kɔnɔ ni o bɛ ji bila ka taa dugu jukɔrɔ donc an ka ɲininiw bɔr'o kan kosɛbɛ ka solution sɔrɔ a la mais n'i bɛ fosse jɔ sisan très généralement an bɛ a fɔ ko dugukolo a maîtrise o tɛ bɛɛ bolo
Donc n'i bɛ so jɔ sisan na on demande i ka taa étude kɛ fɔlɔ i ka se ka dugukolo yɛrɛ maîtriser. Donc i ka dɔn force min b'i ka dugukolo la i k'o maîtriser pour que n'i bɛna dingɛ sen so kɛrɛfɛ ni o force ni pisar ninnu ye il faudrait que so appui ninnu n'an b'a fɔ o ma ko semelle ninnu olu ka mabɔ a la pour que dingɛ sennen kɔfɛ poids kana kɛ sababu ye ka dugukolo kari ka jigin dingɛ kɔnɔ donc a bɛ se k'i ka so basculer a bɛ se ka so instabiliser donc distance minimum dɔ de bɛ yen nɔ f'i k'o don i ka dingɛ ani so cɛ o kelen filanan fɛnɛ i bɛ yiri min fɛ n'a bɛ yirima yɔrɔ la donc i b'i gɛlɛya ka mabɔ yirima yɔrɔ la parce que yiri dili ninnu n'olu développera olu bɛ se ka na kɛ sababu ye ka a tiɲɛ. Et en même temps, on conseille surtout, en balaka nous faisons conseiller beaucoup. Par exemple, ni a jora poisson do beno, quand vous êtes à sous kulungan jo kulun jo dalta. Voilà. Il va se ni momi dalda, avec dalda une force d'ordre. Donc quand vous êtes à kulungan jaga, quand sous tout le temps. Donc il vient à que ça veut donner la dal n'incaricaboué. Donc absolument ni pérenni avec ni gréa so jota la bisika mobile calculer mobile poids calculer pour nous bisika calculer que kana akoko joka beni mobile chargé au bere bala donc ni par exemple quelqu'un qui a une voiture de 5 tonnes, de moins de 5 tonnes, il faut que nous calculions 3 tonnes 500 tonnes, il faut que nous calculions. Mais nous, quand on a un job, on a un courbe, on a un garage, on a un mobile, on a un donc, ni faut de faire calculer des cas. Est-ce que 20 000 mètres à la terminale, ça fait ça? Donc, là, il faut faire recours forcément à un ingénieur. Même si la force dimension calculée, pour tout le monde, bon, on va pas faire des semelles, on va faire certainement des radiers, nous permettre qu'à nous poids nous. Mais là, dans les garages, dans les petits, nous nous c'est la mauvaise terminale, il n'y a pas trop de poids. Donc, c'est ce que au camp. Mais ni pas que garage qu'on l'a, ou bien dans les usines là. Donc, forcément, il faut faire des calculs. Car donc, nous mobile de bena il a quand. Donc, nous mobile bena il a quand ça nous donne mobile poids de calculer. Est-ce que abisa quoi? Est-ce que abisa quoi? Donc, ni bena d'accord la mobile poids qu'on a il a quand à timing au grave carnet. Donc, le mobile t'a fait un peu là. Mais la femme est plus à revenir. Faut que partie folle. Allez bien du gono ji. Mime bon nyegen gono. Mime bo gabula. Mime bo minangoro la. Impede kanga na bla fosu kono. Ou bien bla récepteur de folle la. Nango ma dingue ba récepteur récipient d'accueil. Allez bien impede soit. Na au reçoit même là. Donc avec passer comportement ni nyonche. Pour que quand nyaga na jo don fuka ke ji grain donc ni ji grain de borasa o de bina bla o dingue ngono to lu dinga barate dogere o e ka ji no wen ji mi sensena ka bo fosu ngono ko bla ka ta dugu jukoro donc anga calculu la ame tete mineke ni be fosu dimensionné ama fa mo jeli bi ka dugu no donc mo hagem bi ka dugu no il va faire ça hakem ke barala il va calculer que force dimension signifiée maintenant il va mo hakem biga dugono o te force en blene donc aller be dans de telle sorte que jimi be bo dongo dukulo ka se ka bemi amanga jimi nga shakono donc ni jimi na fa ko mo tamika dugono sans supposons que mo clé litre bidurnu woro dans les maisons familiales là et domestiques là mo clé c'est calculé à peu près à 65 litres par jour par personne donc il mo hacker donc ça donc il faudrait qu'il y ait plusieurs dimensionné ka beni au mo hacker donc au beji hacker même produit faut que du gros casse ko permis au clé donc du gros beji mi tuga mina donc ambedo au calcul là avec les formules hydrogéologiques pour la dimension en diamètre et en profondeur. Paramètres doivent notamment la porosité du sol,
ji bɛ boli vitesse min na dugu jukɔrɔ ani le degré de saturation des pores, c'est-à-dire est-ce que dugukolo ji b'a kɔnɔ ka kɔrɔ wa, est-ce que pores ninnu falen don wa, parce que n'i taara dimensionnement kɛ yɔrɔ la dugukolo falen bɛ ji la yɔrɔ min na ni puisard la a tɛ baara kɛ yen. A tɛ baara kɛ yen ou bien hali n'a bɛ baara kɛ a fanga ka dɔgɔ, donc obligatoirement il faut connaître le nombre de pores vides, le pourcentage de pores vides et puis comparer ça au volume d'apport. Donc même les ballons en a plusieurs de ces cabarets parce que les dilanna en principe si vous avez de moments à m'arrêter. Mais au réel normalement un beau ou l'ou matrapa mais deux nous négocier ça. Bon, il va donner avec aller comme un cercle donc. Avec wa follow donner une beso fitin donc non. An ka jamana ni diɲɛ bɛɛ an bɛɛ bɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc dɔnniya bɛ ka waga fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ a ta ni système min ye sisan an ka recherche y'a to an ye fɛn caman don a kɔnɔ qui fait que o tun tɛ yen nɔ fɔlɔ donc maintenant min bɛ yen nɔ sisan an bɛ min conseiller mɔgɔw ye u bɛna an bɛ calcul kɛ u ka puisard la a dɔn force min b'u ka dugukolo la k'o dɔn u bɛ ji hakɛ min bila ka na k'o dɔn donc u ka puisard dimensionné ka bɛn o ma. Il tɛ se ka puisard dimensionné ni mɔgɔ hakɛ dɔrɔn tɛ parce que dugukolo cogoya tɛ kelen ye. Donc ni i ye mɔgɔ hakɛ dɔn o b'i permettre ka ji nata de dɔn mais il faut connaître que dugukolo bɛ se ka ji min cogo di n'i y'o fana dɔn k'olu fila da ɲɔgɔn ma donc i ka kan ka wo min bɔ kɛnɛ min tigɛ pour que k'i ka ji bila ka taa dugu jukɔrɔ i b'o dɔn donc bɛɛ t'o dɔn mais an ye mɔgɔ caman kalan a kɔnɔna pour que mɔgɔ ka se ka ni dimensionnement kɛ parce que force dimensionnement tɛ problème ye mais puisard de t'a problème. Mais o bɛɛ bɛ jate so jɔ de fɛ ni bɛna so jɔ service d'assainissement bɛ yen ils ont un plan standard o bɛ d'u ma mais an yɛrɛ minnu fana ye recherche ka kan gouvernement ka yamaruya kɔnɔ an bɔra ni système kuraw ye minnu bɛ mɔgɔ permettre ka nin kɛ i tɛ problème sɔrɔ a kɔnɔna parce que ni puisard dilanna ale kan ka baara kɛ i si mun wɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ man kan ka k'a la bilen. Mais en bas mɔgɔw bɛ gabakurun bɔ ko gabakurun fara ji la mais en réalité gabakurun tɛ ji min dugukolo de bɛ ji min bon k'a fɔ ko gabakurun fara ji la bon pour nous parce que an b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ sisan e bɛ k'a kɛ e bɛ ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ jate minɛ a la e bɛ ninnu bɛɛ calcul bɔ jagoya e ka prix bɛ caya bon ne b'a kɛ ne tɛ ninnu calcul bɔ ne kɔni b'a kɛ parce que a kan ka kɛ cogo min na ne b'a kɛ o cogo la bon ne ka prix ka nɔgɔ o hukumu kɔnɔna na sisan nɔ e bɛ taa ne fɛ yen nɔ ko parce que ne de ka prix ka nɔgɔ parce que k'e ka prix ka gɛlɛn mais i bɛ se ka jumɛn fɔ an ɲɛna fana ni o yɔrɔ hukumu kɔnɔna na n'i bɛna i ka yɔrɔ jɔ i ka ni yɔrɔ ninnu bɛɛ de kan ka jate minɛ a la pour que kɔlɔlɔ kana se a ma a la. Ni so bɛ jɔ sisan très généralement plan dilannaw mɔgɔ minnu bɛ plan dilan n'an b'a fɔ o ma ko architecte olu bɛ so plan dilan ka na donc u bɛ espace dɔ de ta ka so cun ye ka so sigi yen ni so sigila sisan donc e de bɛna a bɛna di service d'assainissement de ma sisan ou bien u ka conseiller en assainissement o de bɛ puisard positionné ani fosse positionné cour kɔnɔ de telle sorte que distance min bɛ ani so cɛ distance min b'a ni kɔlɔn cɛ ani voisin ninnu ka ouvrage primaire ninnu donc o bɛ o jateminɛ kɛ k'o d'i ma k'i ka plan dilan ni o ye donc n'i bɛ baara kɛ i bɛ taa baara di mɔgɔ minnu ma k'olu k'o kɛ olu kan ka o de respecter wa a ka ca ala fɛ n'i y'o respecter a bɛ ɲa. An t'o de fɛ. Voilà. Bon ni i bɛ fosse in kɛ sisan tɔ fosse in kɛ ni fosse septique a tɔgɔ de ko fosse septique. An ka kɛ dingɛ ye sa ni samiya yɔrɔ hukumu kɔnɔna na sisan nɔ dugukolo ta fanfɛla la kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ se ka kɛ a la walima ni yɔrɔ jɔra sa i bɛ se k'o partie éviter fo samiya ka tɛmɛ. Bon ni i bɛ ale jɔ samiya in na franchement gɛlɛya dɔ b'a la parce que d'abord i bɛ teliya o y'a fɔlɔ ye mais ni sigalen bɛ dugukolo ma ko a bɛ feere n'an b'a fɔ si ça s'éboule s'il y a des risques d'éboulement i b'a éviter i b'a to ji ka jɔ fɔlɔ mais ni o tɛ k'a fɔ ko i yɛrɛ dalen bɛ yɔrɔ min na a tɛ firi donc i bɛ se ka a sen ka jɔ wagati la bon i bɛ se ka puisard fana kɛ à tout moment de l'année mais le plus important ni bɛ mesure kɛ tuma min na i bɛ hauteur de la nappe ji yɛlɛnnen bɛ wagati min na i b'i ka calcul kɛ ni o de ye
par exemple ni e taara tilema fɛ ka taa i ka perméabilité calculée donc a bɛ valeur min d'i ma o wagati la ani samiya fɛ i kana calculer o valeur tɛ kelen alors que samiya fɛ ta o de importance ka bon kosɛbɛ parce que o b'a sɔrɔ dugukolo fara ji la donc a b'a to i ka ouvrage a bɛ baara kɛ waati 2 in bɛɛ kɔnɔ mais n'i ta tilema dɔrɔn pe valeur kan n'i y'a kɛ ni min ta sɔn ni samiya nana dugukolo ka min ta bɛ dɔgɔya donc a bɛ na ni gɛlɛya ye donc n'i bɛ valeur K an b'a fɔ ma ka coefficient de perméabilité du sol an b'o mesurer sumaya wagati de ka i ka dugukolo capacité dɔn a bɛ se ka ji min cogoya min na mais n'i y'a kɛ tilema fɛ i b'a sɔrɔ c'est trop favorable donc a bɛ valeur dɔ d'i ma pour samiya fɛ bon a to baara kɛ i n'a fɔ sa baara kɛli a nafa ka bon samiya de kɔnɔna na mais i bɛ jateminɛ de kɛ i ka waati firi i bɛ jateminɛw kɛ samiya kɔnɔ a jɔli ça c'est à tout moment voilà a faamuna mais minɛ samiya hukumu kɔnɔna na minɛ adaptelenw de b'a la walima bɛɛ kelen bon nin baarakɛminɛn ninnu ye fɛn suguya kelen de on peut le dire fɛn suguya kelen don ce n'est pas que i bɛ tilema la ou bien i bɛ samiya la k'i bɛ fɛn kɛ mais fosi bɛ dilan ni ciment ni cɛncɛn ni selon la nature du sol ani bɛlɛ donc n'i b'a dilan n'i ye calcul kɛ ce qui souvent être recommandé fɛn min bɛna recommandé fɛ minɛnw na n'o ye cɛncɛn ni bɛlɛ ni ciment ni nɛgɛ donc c'est la même chose i y'a jɔ wagati o wagati donc tuma min na ni étude kɛ yɔrɔ bɛɛ n'a ta choix don o kelen donc maintenant k'a fɔ ko i y'a jɔ samiya fɛ i y'a jɔ tilema fɛ mɔnsɔn de bɛna jɔ bon yiriw bɛ don a kɔrɔ o b'a jɔ ni baarakɛminɛn minnu ye o fana bɛ yen donc c'est le même on peut dire an faamuna mais yalima yɔrɔ jɔ hukumu kɔnɔ ou bien dingɛ sen hukumu kɔnɔna na préparation dɔ de kan ka kɛ fɔlɔ komi i kumana nɛgɛ ninnu ni fɛn ninnu kan olu kana bila ji la préparation dɔ de kan ka kɛ walima yalima n'i bɛna a baara ninnu daminɛ wa bon n'i bɛ nin baara suguya ninnu kɛ sisan nɔ an b'a ɲini très généralement i bɛ approvisionnement ninnu kɛ n'o ye ka fɛnw na minɛnw na se chantier kan fɔlɔ avant k'i ka dingɛ sen i bɛ biriki gosi avant k'i ka dingɛ sen donc ni fɛn bɛɛ pɛrɛla tuma min na k'a fɔ ko minɛn bɛɛ dafalen sera chantier kan biriki gosira i mago bɛ cɛncɛn min na o bɛ yen i mago bɛ bɛlɛ min na o bɛ yen nɛgɛ fɛn bɛɛ dafara i bɛ dingɛ sen donc dingɛ senni ani baara kɛli olu bɛ ɲɔgɔn suivre a man ka bila n'i y'a bila ka mɛn dɔrɔn ji bɛna don a kɔnɔ soit ni dugukolo sera ka min ta min mais ni dugukolo ma se ka min i bɛ obligé ka ji sama ne ko bɔ pour ji ka baara kɛ donc a bɛ na ni a bɛ dɔ fara i ka baara coût kan i b'a sɔrɔ e ma ji sama prévoir kɔnɔ donc tu vas être obligé ka pompe bila la ka sama o bɛ ka baara gɛlɛya voilà a faamuna an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fɛnɛ ka weleli kɛ ka u ka ɲininkaliw kɛ ni ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ an ka dakun ka basi fosi tɛ a la an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 62 92 ka dɔ kɔkilɔ kan ka fɔ an ka dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye samiya la yɔrɔjɔ ani dingɛ n'o ye ɲɛgɛn dingɛ minnu ɲɛgɛn bɛɛ bɛ la jiw bɛ kɛ dingɛ min kɔnɔ ni dɔw b'a se u ka dukɛnɛ na ni dɔw b'a se u ka so da la a jɔli samiya kɔnɔna na kɔlɔlɔ minnu b'a la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ walasa a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ka sɔrɔ degun ma kɛ don n'a nataw la o de ye an ka jɛmukan dakun ye an b'a hakɛto ɲini k'aw fɛ n'a y'an wele n'a y'an sɔrɔ a bɛ hakɛto aw b'aw mabɔ teliw la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kuma k'aw mɛn ka ɲɛ n'an m'an sɔrɔ fana aw kana décourager aw b'o timinanja an bɛ yan o de kama aw bɛɛ lajɛlen folen don fo aw sigiyɔrɔ la kanubaga ko hukumu kɔnɔna na an bɛ Abu Sanogo fo yan fo Côte d'Ivoire ale ye jɛmukan in kanubaga belebele kosɛbɛ Lamusa Sisuma an b'a fɛnɛ fo yan fo Buguni allo an b'a fɔ aw ɲɛna a ma nɔgɔ tile fila in na ani kanubagaw cɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ mais aw kana décourager aw timinanja réseau ni a taabolo don ni wagati ninnu na an b'aw fo kosɛbɛ aw ka timinanja la an bɛ Lamisa allo tɔgɔ jamu duman k'an wele ka bɔ ana kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a y'aw timinanja weleli la an b'aw fo kosɛbɛ réseau togoya man ɲi tile fila in na n'Ala sɔnna ma an bɛ a jateminɛw kɛ
ka ɲɛɲini ninnu kala walasa aw nimisi bɛ se ka wasa cogo min na appel ko hukumu kɔnɔna na. Allo. Allo. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ne tɔgɔ Abubakar. An b'i fo Abubakar. I hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan da kun kan? Walima ɲininkali de b'i bolo? Voilà. Ɲininkali ye mun ye ka ɲɛsin awɔ, a tulo b'i la. Monsieur l'ingénieur. A tulo b'i la. Voilà. Donc, nous on va donner nous first view septique de bon avec réseau central la chambre. Tu vas faire. Nous on va donc aller importance en même temps ni s'il y a des inconvénients là-dedans non quoi. Pour que quand first biophile quoi. Je pense que la présentation qui est autour là, le réseau central là. Ok. Voilà, je pense qu'il y a eu son réalité. Ok, n'y a pas bien. Voilà, merci bien. Merci. ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan k'u jaabi ni mun ye ɲininkali kɛ I bɛ se ka ɲininkali k'u la walasa I b'a faamu to. Ok, n'y a pas bien. Allo. Allo. An bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ an b'u fɔ a y'aw timinadiya weleli la nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 68 92 aw fɛnɛ hakilina allo allo an b'a fɔ aw kana décourager aw timinadiya weleli la an bɛ aw de kama allo. Kanubagaw folen no fu sigiyɔrɔ la halisa a y'aw timinadiya weleli la an bɛ aw de kama an bɛ hakɛto ɲinikaw fɛ yɛrɛ de an ka réseau togoya fɛ allo. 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 I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Allo. An tulo b'i la tɔgɔ duman jamu duman? Allo. Allo, an tulo b'i la hakɛ to I k'i mabɔ télé la. An bɛ kanubagaw fo a y'aw timinadiya halisa nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 91 62 92 aw fɛnɛ hakili allo hakɛ to I k'i mabɔ télé la. Ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ? Waalaikum salam an b'i fo. Allo. An b'i fo n'i bɛ se ka segin ka weleli kɛ k'i ka ɲininkali kɛ walasa an bɛ se k'a faamu an b'a faamu an bɛ kanubagaw fo an b'a fɔ aw ka hakɛ to aw ka mabɔ téléw la yɛrɛ de. Allo. Allo. Oui, allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Allo. Allo. Oui. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ɲininkali jumɛn b'i bolo ka kɛ an ka jɛmukan dakun kan? An b'i fo I bɔre an bɛ Dugabu n'a Lamini bɛ fo I tɔgɔ la ɲininkali de b'i bolo ka kɛ dakun kan an b'i fo an b'o de fɔ kanubagaw ye aw kana décourager weleli la aw timinadiya weleli la réseau man ɲi an yɛrɛ bɛ a dɔn an bɛ aw fo kosɛbɛ nɛgɛjuru sira bamanankan na 93 allo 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 an tulo b'i la. Salaamaaleykum. Aleykum salaam I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min?
an bɛ hakɛto ɲini kɛ kanubagaw fɛ a ma nɔgɔ doni ma nɔgɔ minnu bɛ ka se ka don an b'a fɔ aw ɲɛna a k'aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an ka kumakanw bɛ ka ɲɛ kun ni an bɛ se ka kumakanw mɛn cogo min an bɛ jɛ an bɛ masala ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ k'a ɲini k'a don an n'u tɛ ka ɲɔgɔn allo hakɛto i k'i mabɔ tele la allo minnu bɛ ka ɲini ka don ni an n'u tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a y'aw timinanja an bɛ aw de kama n'i y'a ye halisa an bɛ ka sigi yan don o don ka taakun dɔ ɲini an n'an bɛ na an bɛ walawalali kow la aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ o la a sababu ye aw yɛrɛ ka timinandiyaw ye an b'aw fo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min allo bitɛ ma nɔgɔ an tɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ allo an b'i fo an bɛ kanubagaw fo halisa aw timinanja weleli la aw kana découragé an bɛ yan aw de kama ɲininkali bɛ minnu bolo allo alhamdulillah baasi fosi t'an na ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a kɛ an ka dakun kan foli bɛ n da ni foli dɔrɔn de ye k'ala ka si jari kɛrɛnkɛrɛn n'aw ma amina rabi ala ka n'aw sutura ami alhamdulillah ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ foli jara a y'a timinandi hali bi n'ala sɔnna inshallah ala ka n'aw dɛmɛ amina rabi an bɛ pelesi fila fo k'an karamɔgɔ fana ka denbaya bɛɛ lajɛlen foli minɛ nin wagati in na inshallah ala ka tile yɛrɛ la ami ala ko duwawu minɛ an b'i yɛrɛ fo an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ aw ni ce aw ka weleliw la allo an b'i fo ɲininkali jumɛn b'i bolo k'a kɛ an ka dakun kan ɲininkali t'an bolo an bɛ fɛ ka foli k'aw la an ye foli minɛ baasi foyi ka t'aw la alhamdulillah i tɔgɔ n'i jamu k'an wele ka bɔ ne Lasina Kulubali min bɛ ɲinama an sigilen bɛ Kɛɲɛba mara la sisan an b'i fo ka Kɛɲɛba n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la i Kulubali a ka foli kun don aw diyara n ye n ce ka weleli la an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ ye réseau ni a taabolo kama an bɛ hakɛto ɲini yɛrɛ de kɛ aw fɛ allo allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min a da tɛ k'i mabɔ tele la an bɛ kanubagaw fo kosɛbɛ minnu ye an wele n'u m'an sɔrɔ an minnu y'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo aw ka timinandiya ni aw ka kanu na foli kɛlen n'aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen min y'an weleli kɛ n'an n'u sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni o y'a ka ɲininkali kɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ a ka ɲininkali hukumu kɔnɔ Ok, monsieur, a tɔgɔ yɛrɛ ko force biophile. Effectivement, a y'a ye cogo min na réseau kan, ne fana y'a ye réseau kan, o cogo la. Mais nous sommes des chercheurs scientifiques, hein. Ni fɛn fɛn bɛ kɛ n'i ma support scientifique ye, bon, an tɛ se k'a fɔ k'an b'an tɛgɛ da a tiɲɛ ni a nkalon kan. Parce que n'i bɛ ko kɛ, il faut justifier pourquoi. Tant qu'il n'y a pas d'explication scientifique, bon, on sait qu'à avocat à quand ou à main. Mais en plus qu'à faire un tel effort, ni barre inconnaissable, ni que force de l'année pour le mbaye, c'est-à-dire toutes les forces peuvent travailler d'une manière à l'autre. Parce que ni donna un site concerne Kati, dans le centre de recherche scientifique là, il va être force modèle mi bien la paix, kemé flabo. Mais nous y est version l'avant scientifique de nous étudiera qu'à cause donc recherche de grâce à cause donc adlan ma forme y a adlan ni adanairo
min na anw tɛmɛna ka mun de la ka taa ɲɛfɛ ka dɔ dɔrɔn kɛ donc n'i ko ko fosse problème tɛ ɲɛgɛn dingɛ in dɔrɔn bo la marayɔrɔ in dɔrɔn awɔ fosse problème yɛrɛ bɛɛ ye bizarre de bizarre kabakuru bɛ bila yɔrɔ min na awɔ donc fosse dilanna kun jumɛn na i k'o dɔn bizarre dilanna kun min na i k'o dɔn n'i ye nin fɛn fila dɔn i k'a dɔn nin dɔnniya in bɛɛ b'o kɔnɔ o de la an ye gafe dilan gouvernement ka y'an dɛmɛ ka gafe dilan ka mɔgɔw kalan a la parce que c'est un programme qui a été inventé qui a été breveté par moi-même malien et formule fɛn fɛn b'a kɔnɔ min bɛ mɔgɔ permettre ka calcul kɛ pour faire le dimensionnement bɛɛ b'a kɔnɔ donc ce n'est pas sorcier c'est purement scientifique mais n b'a fɛ ka min fɔ ka da o kan ni u ko biophile ka ɲi a bɛ nin san hakɛ kɛ a bɛ nin san hakɛ kɛ moi ne tɛ se k'a fɔ ko ne b'o la tigɛ k'a fɔ ko a ka ɲi ou bien a man ɲi tant que je n'ai pas de note scientifique min b'a prouver k'a fɔ ko a bɛ tan mais anw bɛ min dilan anw ko k'a fɔ ko fosse tɛ problème ye fosse dilanna kun dɔ de kama o ye jumɛn ye ka ji ani ɲaga bɔ ɲɔgɔn na fosse ka rôle de dɔrɔn de n'i ko ko fosse ɲɛgɛn baara la dɔrɔn o ye ka ji ani ɲaga bɔ ɲɔgɔn na mais problème bɛ taa laban jɔn de ma ji min filɛ nin ye ni an bɛ mɔgɔ kelen kelen bɛ 50 ni 65 bɔ don o don o bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn o ye dingɛ kɔnɔla in de bon ni dingɛ kɔnɔla in n'o ye gabakuruma yɔrɔ ye tant que aw ma dilan k'a ɲɛ tant que o ma ka baara kɛ fosse in tɛ foyi ɲɛ faamu donc bizarre nin dun an ye formule min dilan la bon je pense que mɔgɔ caman kan k'i yɛrɛ arabato de kan n'i ko ko mɔgɔ kɔni ye ji baara kɛ k'i ye dugukolo kalan kɔni i b'a dɔn k'a fɔ ko dugukolo ka ji min kɔni bɛ taa ni nin formule de donc ni e m'o maîtriser n'i bɔra ni sira ye an bolo kɔni i bɛ taa dɔ de fɔ mais ce n'est pas académique ce n'est pas scientifique f'i k'a dɔn dugukolo bɛ ji min cogo min e bɛ ji min bila ka taa fosse jukɔrɔ fosse kɔnɔ ji in bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn fosse ka rôle tɛ dɔ wɛrɛ ka ji sama dɔrɔn ka bɔ ɲama nɔgɔ la o ji gɛrɛngɛrɛn dugukolo b'a min cogo di donc an ka recherche taara bɔ nin de kan k'a dɔn k'a fɔ ko ji ani ɲaga bɛna kɛ ɲɔgɔn ka dingɛ min kɔnɔ il y a les phénomènes physiques qui font que ji ni ɲaga bɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na an y'o mécanisme kɛ ka dɔn ni ji ye sanfɛ ɲaga bɛ duguma c'est parce à cause de leur densité o ji bɛ tila tuguni ka sama ka na sanfɛ tuguni ka na bɔ ɲɔgɔn na fo ka taa ji buruburu bɛ caler avec d'autres produits supplémentaires soit avec du calcaire ou bien avec du charbon an bɛ minnu permettre minnu utiliser ka ɲaga bɛɛ lajɔ pour que ji gɛrɛngɛrɛn ale ka taa puisard kɔnɔ ni ji sanuman taara puisard kɔnɔ o de b'a to dugukolo bɛ ji min à vie mɔgɔ tɛ kala bilen k'a fɔ ko puisard dayɛlɛnna kɔni an bolo o ye a ma ɲa de sinon ni puisard dayɛlɛnna i b'i si bɛɛ de kɛ i man kan ka maga la tuguni n'a dilanna k'a ɲɛ i b'i si kɛ i man kan ka maga la tuguni a man kan ka to ka dayɛlɛ hali ka ji sama ale ji tɛ sama ni ɲɛgɛn fara bon olu ye a dɔnbalila de n'i b'a dɔn ji tɛ sama dɛ non puisard ji tɛ sama non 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 fosse o bɛ calculer en fonction du nombre d'années i b'a fɛ ka san hakɛ min kɛ ka daminɛ san 10 fo ka taa se san 50 la an bɛ se k'a fɔ i bɛ se k'i ka fosse calculer k'a dilan mɔgɔ kana maga la mais puisard kɔni o ye kudayi de ye mɔgɔ man kan ka maga ale la n'ale dilanna kɔni ka gabakurun k'a kɔnɔ ka datugu ale kan ka baara kɛ à vie mɔgɔ man kan ka maga la et pour que o ka kɛ donc il faut i ka dɔn i ka dugukolo i ka dɔn quelle est la porosité du sol wo c'est-à-dire n'i ye dugukolo lajɛ fiɲɛ min b'a kɔnɔ dugukolo est constitué de 3 éléments les solides les liquides et les gaz donc mun liquide ni gaz bɛ taa jɔ wo min kɔnɔ an b'a fɔ o ma ko pore donc ji bɛ circuler o de kɔnɔ donc n'i ye o ji circuler yɔrɔ dɔn i b'o o de évaluer k'o k'i ka ji taa sira ye i ka dugu jukɔrɔ donc o la a bɛ taa fara nappe phréatique kan donc tant que e b'i ka paroi dimensionner la en fonction du débit parce que chaque mètre carré consomme une quantité d'eau mètre carré kelen na a bɛ ji hakɛ min min o dɔnni don n'i ye k'a dɔn donc n'i y'o dɔn maintenant i kan ka mètre carré hakɛ min tigɛ dugu la à quelle profondeur i kan k'o dɔn donc n'i y'o dɔn donc i bɛ ji bila ka taa kudayi i man kan ka maga la tuguni c'est comme ni kɔlɔn senna kɔlɔn tɛ sen san kelen kama dɛ kɔlɔn bɛ sen san 100 san 1000 de kama bon kɔlɔn bɛ baara kɛ cogo o cogo puisard bɛ baara kɛ ten
donc kolon kan ka san hakɛ min kɛ puisard kan k'o san hakɛ kɛ mais n'i ye puisard tiɲɛlen dɔrɔn i b'a sɔrɔ nɔgɔ de tɛmɛna ka taa o jiboli siraw k'olu datugu a bɛ a fanga dɔgɔya donc a bɛ bloquer donc n'i ko fosse biofile an bolo an ma papier y'a la disons je dirais ne ma papier y'a la techniquement min b'a justifier k'a fɔ ko a bɛ se ka nin baara kɛ mais pour que i ka se ka a lakali sisan a bɛ se ka nin papier kɛ u ka puisard u b'a calculer ni formule jumɛn u ka fosse u b'a calculer ni formule jumɛn quels sont les paramètres qui sont pris en compte n'i y'a an b'a fɔ fɛn min ma ko abrégé n'a ye abrégé ye a la sisan an b'a dɔn k'a fɔ techniquement ça veut dire ça mais ni a fɔra ten ko a ka ɲi ta bon ça c'est o ye mɔgɔ minnu bɛ fɛn ta bon ce n'est pas pur o tɛ an kalandenw ka hakili la an balimakɛ a ye faamuyali sɔrɔ a ka ɲininkali la an b'i fo bataki fila fana nana fɔlɔ ko bon drainage autour de la fossée ko pour i n'a fɔ ka inondation éviter cogo min na ko drainage ɲuman kan ka assurer cogo di fossé septique kunna fosse septique n'i ko ko ka drainer o ye ka ji ka sama ka bɔ a kɔrɔ c'est-à-dire nous an b'a fɔ ma drainage il y a irrigation o ye ka ji la n'a kɔrɔ drainage o ye ka ji sama ka bɔ a kɔrɔ ji tɛ sama ka bɔ fosse puisard kɔrɔ pour que inondation éviter ale ni inondation tɛ inondation ça c'est l'eau de surface o ji min bɛ dugukolo sanfɛ mais ale nin bɛ dugukolo jukɔrɔ de donc pour que i ka se ka inondation éviter il faudrait que ka jiboli sira ninnu k'u latilen k'u bila ji sanji mana na dɔrɔn donc hakɛ min bɛna i k'o dɔn i ka kan ka dingɛ min tigɛ n'an b'a fɔ ma ko caniveau fo ka taa se collecteur ma i ko o bɛn i ka ji nata ma ka o bila ka taa se kɔkɔnɔlaw ni bakɔnɔlaw ma ça c'est le système de drainage ça c'est le drainage superficiel mais maintenant ni ka sɔrɔ sisan dugukolo saturelen don pour que ka puisard a ka se ka baara kɛ donc il faut faire un pompage permanent au pompage permanent ça coûte cher donc la zone minnu bɛ yen nɔ ni o ye i n'a fɔ bozola zone ninnu les zones littorales la minnu bɛ ba kɛrɛfɛla la i b'a yɔrɔ dɔ la an ka étude la en 2018-2019 avec le financement de l'État an ye sondage kɛ Bamakɔ quartier wɔɔrɔ in bɛɛ la pour que ka nappe ka niveau calculer ka dɔn a bɛ yɔrɔ min na avant de faire la formation o de y'an ka formation o de bilara an ka formation ɲɛ ka ladilikan di mɔgɔw ma n'i taara quartier Mali yɔrɔ ninnu na i b'a sɔrɔ à 1 mètre tiers dans l'eau donc n'i ko ko puisard bɛ baara kɛ yen nɔ puisard bɛ baara kɛ ni 0,50 cm de donc o 0,50 cm pour que ka force sɔrɔ la donc c'est des gymnastiques intellectuelles pour que i ka se ka baara kɛ donc ni mɔgɔ min b'a fɛ ka nappe lajigin obligatoirement pour que e ka puisard ka baara kɛ donc f'i ka pompage permanent de kɛ ça coûte très cher. Voilà. Donc, an bɛ min dɔn o ka suguya la ni ala ye moyen di jamana ma an ka kɛ jamanaba ninnu cogola ye an ka écoute kɛ kosɛbɛ écoute ninnu bɛ se ka nin ka suguya ninnu résoudre wagati koron kama bataki filanan an man teliya k'o jaabi ko minnu bɛ fossé septique baara kɛ nin tantɔ ko sécurité u kan ka lakana cogo di u ka baara hukumu kɔnɔna na vraiment question in ɲɛna trop. Je pense que c'est une très très bonne question, bien réfléchie. À mon babala, surtout. Nous avons force, nous avons des pétacones. Nous avons des pétacones. En relation avec la santé, le ministère de la Santé, il y a toutes les maladies. Bana bɛ sɔrɔ adamaden ka bana kɔfɛ i exposé len do avec la. Donc il y a des équipements d'abord ni kura dilannen don kura dilan don problème t'o la i bɛ se k'o kɛ komi an bɛ sojɔ kɛla cogoya min na mais ni kɔrɔman don i n'a fɔ minnu bɛ supérasiw boli ou bien minnu bɛ a sama ou bien minnu bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ bɔ ou bien minnu bɛ a kɔrɔman ci ka kura gɛrɛ jɔ olu ye baara kura gɛrɛ donc i bɛna bila nɔgɔ de la donc o nɔgɔ minnu fɔ ye il y a toutes sortes de maladies là-dedans donc ce qu'on demande d'abord o ye ka yɔrɔ désinfecter les produits il faut que voilà ka désinfecter a bɛ musiki ni fɛn ɲɛnama minnu b'a la a b'olu bɛɛ éliminer il faut que i ka protection kɛ toutes les parties la samara o
i tigɛ o i nu les 3 parties là i sen les 2 pieds i bolo fila ani i nu même i ɲɛ la si tu peux avec le col protégé donc pour que masque bɛ don pour que fɛn kana ton ka don i da kɔnɔ gan bɛ don pour que fɛn sɔnikɔrɔla ninnu nɔgɔ bɛ se ka na loger a kɔnɔ et puis i bɛ se ka infection sɔrɔ tout comme sen fɛnɛ bɛ don a na la a bɛ se ka infecter ni jeli b'i la de se ka infection sɔrɔ a kɔnɔ donc on demande toujours aux gens qui protègent pour protection ta famille et secondo aussi ni tilara tuguni il faut aller faire un bain avec du savon et ka taa ko ni safinɛ an b'a fɔ i ka taa kɛ kulubalakaw ye ka taa eau de javel bɔ i kan mais i bɛ taa i tigɛ ko ni eau de javel ye n'i bɛ dumuni na fɛn o fɛn mais il faut toujours se désinfecter parce que bana caman bɛ sɔrɔ a kɔnɔ an tɛ bana kelen tɔgɔ fɔ mais il y a au moins plus de 30 maladies liées à l'eau a bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ a faamuna kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ladilikan bon ne kɔni bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo o bɛɛ ni cɛ bɛɛ ni baraji ala k'a faamuyali ko ɲuman d'an ma an bɛ baara min na ni o ye ji samiya kɔnɔna ye an ka baara in ka gɛlɛn dɔɔni bon a problème bɛ yɔrɔ caman c'est pourquoi an y'a ɲini gouvernement k'an dɛmɛ an ka mɔgɔw kalan alhamdulillah gouvernement ye san 5 financé an sera ka kalan kɛ ni Bamakɔ ani région 4 ɲɔgɔn kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se ka baara kɛ parce que anw tɛ se ka bɛɛ kɛ laɲini bɛ cogoya min na bi ni maliyɛn bɛ ko a bɛ nin kɛ ka ɲɛ a mɔgɔ t'an bolo ka kɛ donc f'an ka mɔgɔw de former minnu bɛ se ka a baara kɛ c'est pourquoi au Mali c'est vrai que c'est protégé par la propriété intellectuelle mais c'est libre malien bɛɛ bɛ se ka utiliser sans problème maintenant filanan min don mɔgɔw ka se mairie la mairie fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ service d'assainissement na an ka mɔgɔ formelenw bɛ yen nɔ u bɛ se ka se mairie la mairie bɛ u bilasira ni minnu b'a fɛ k'an yɛrɛ fɛnɛ lasɔrɔ a baara kɔnɔna na an sigilen bɛ Misabugu BNDA kɔfɛla la donc an bɛ se ka taa ka yɔrɔ lajɛ ka taa proposition kɛ an bɛ min ɲini mɔgɔ fɛ mɔgɔw ka sariyaw respecter mɔgɔ minnu bɛ ɲɛgɛn dingɛw sen na u ka a jateminɛ ka ɲɛgɛn dingɛ sen siraba kan problème don a man kan ka kɛ mais n'an y'a fɔ a bɛ kɛ komi an b'a fɛ k'an ka baara don da la o de la an b'a interdit mais gouvernement yɛrɛ y'a interdit k'a sɔrɔ an m'a fɔ a kan ka kɛ du kɔnɔ de la a kan ka kɛ du kɔnɔ de mais ni dukɛnɛ tɛ mɔgɔ min bolo parce que plan man kan ka bɔ ko dukɛnɛ t'a la o man kan ka passer urbanisme o bɛ so caman na bi dɛ bon urbanisme bon i b'a sɔrɔ autorisation t'u bolo sinon urbanisme tɛ place la parce que ko kɛnɛ t'a la o y'an ka faamuyali ye filanan fɛnɛ u ka éviter ka jinɔgɔw bila caniveau kɔnɔna na a bɛ na ni pollution ye donc ji fɛn fɛn bɛ produit du kɔnɔ alhamdulillah a solution b'an bolo bi ka dilan du kɔnɔ mais pourquoi mɔgɔw tɛ na n'u ma se an ma an ka mɔgɔw sigilen bɛ mairie da ninnu na Bamakɔ mairie 5 bɛ 6 bɛ informer a la Kayi Kulukoro Segu Sikaso Kita nin bɛɛ former la même Mopti on devrait aller mais a bɛnna ni ka accident ye donc an ma se ka o sɔrɔ donc mais toujours an ka laɲini ye an ka taa ɲɛ hali bi ka tɛmɛ Mopti la fo Kidali c'est tout le territoire malien ni jamana mago sera ma yɔrɔ yɔrɔ an ka se ka bɛɛ satisfait donc an ka contact b'aw yɛrɛ bolo u bɛ se ka lase o tɛ problème donc ni mɔgɔ minnu b'a ɲini on est à 66 73 32 02 Orange là c'est 75 47 48 26 donc le numéro là on peut se k'an sɔrɔ à tout moment a faamuna an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo an bɛ jɛ ka sima mɔgɔw ka sport lɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka jɛmukan datugu inchallah a bɛɛ bɛ daminɛ yan Mali la an ka usine bɛ siman dilan anw fɛ yan n'a bɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani diɲɛ laban minɛnkuraw ye min n'a faamuyalen don anw fɛ CMM ale bɛ siman dilan waasa ka se k'anw ka haminanko bɛɛ lajɛlen ta an ka santiw kɔnɔ dɔw ka baara fanga ka bon a fanba ye béton armé ye sow ani baara caman bɛ minnu na olu siman sugandili bɛ kɛ ni wolomali de ye a kolo ka gɛlɛn a
bɛ fɛn caman kun min n'a lakanalen don kudayi. CEM2 42.5 siman in a bɛ labaara fɛn caman na, a bɛ baara daw la ani a kɛcogo ɲuman yira santiw kɔnɔ. CEM1 42.5 kolo gɛlɛya dan a dilannen don santiw kama i n'a fɔ sangaso. A bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲa, a pɛrɛn-pɛrɛn man di wa n'a bɛ mɛn a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ. Ni siman kɛrɛnkɛrɛnnen fila ye CMMSA a y'a ka ɲɛmaaya yira wa k'a ka cɛsiri kɔfɔ Made in Mali hokumu kɔnɔna la ani a tilara ka siman dilan min bɛ danfara yira an ka siniɲɛsigiw baara la n'o bɛ kɛ ka bɛn ni an ka santier belebelebaw ye Mali kɔnɔ. Diɲɛ dilantɔw la ŋana dilannen don Mali la. Siman an ka baara. An b'aw fo kosɛbɛ. O foli hukumu kɔnɔna na an b'an ka technicien sɛgɛbali ɲinabaliw fo olu minnu cɛsirilen n'o jɛmukan yɛrɛ sankɔrɔtalen hukumu kɔnɔna na ni o ye Mohamed Keita, Musa Tarawele GMT ani Régie la Chaka Kulibali. An b'a fɛnɛ fo nin yɔrɔ in na kosɛbɛ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an kanubagaw ye. An tɛ sɛgɛn aw foli la halisa an b'a fɔ ɲɛna ça s'exprime page bɛ TikTok sanfɛ i n'a fɔ aw bɛ to ka aw ka ɲininkaliw tɛnku an na cogo min na an bɛ u jaabi dakun hukumu kɔnɔna na. Dɔw fana bɛ yen u bɛ to ka dakun dɔw bila ko an ka kuma olu kan. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw kana sɛgɛn aw bɛ to ka aw ɲininkaliw k'an na an b'u jaabi an seko ye mun ye an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn. Ni Ala sɔnna ma an bɛ to ɲɔgɔn bolo nin dɔgɔkun in na Serifula Jabaramuso kan aw ka jɛmukan Mandi kɛnɛ kan ni o ye ça s'exprime ye. An b'a fɔ aw kan bɛn.